Ami Jumala November kalo kile wolofla samba flamuwa ani turu foli bi aw ye faw sigoro la amunu me kan la jemali kono mali ko kan yaw bismillah ngabi donc kibar yaw keneka kuna foni damnela kunungo alamsa November kalo kile woro samba flamuwa ani duru anga jamana ministre nyama general de division Abdoulaye Maiga alini anga jamana kona la mobili ba bolla oluka syndicat koni sigiraka kuma sigiga kuma min keneka anga jamana ministre nyama akoni foli ke kata anga jamana chauffeur yere koni yoro kasangani ni wakati gelema munye umeni yere la obeku siko bela jirane ke wala sataji koni obisega soro to ko yamina anga jamana kona la o kama femie marafa tureni alere koni syndicat nyama yi akoni kumara kafo mina yira ko ulu koni perene no ku sekunu da mayira koni ke jamana koni ni wakati gelema nunu ola ba yira kafo vraiment chauffeur aka faso de nyaya na ka wuli ka jo madame nebi rek abe baramna obe ayra de kafo jusqu'à quel point au chesrino ni auka kuma belame misaninga dola foso ma adbiamba ambe se wuli bla ma wuli la se autonome bela jelema kafo gilamba ukan armée c'est fin fait pour que chauffeur ni me se ka kisi aka se ka barake que kasro toromakala que armée baka barala pour que vraiment ngabo ni ngelen konala mais en fana ba nyina fait vraiment ka mo sensibiliser parce que ni ko escorti ka ke gagné que tu consigne d'obé frais d'obé faut que chauffeur ga do ou frais konala c'est vrai que sera suka baraka escorter mais munumbe camion bouli o yaudi il faut que ga bro di nyoma parce que ka no fulu di nyoma ni gilamba la ou ni mru nambala akla hésiter vraiment ministre du travail bien ministre des transports fana bien aka o mirina fo mais aka quand sur le terrain ni sera suko ko aka temesra mfaka temesra fait amta kuligoro ka olu feni noni wakati na kasangani taji koni soro ligala ya wiye okrasa wiye kuligoro gouverneur ale koni la nyini baro kon keni uye colonel El Hadji Lamine ka pori sanogo ye ko femi karo ka fo station muno koni meka taji dondoni soro olu ka sega taji koni dodi fana station muno tega taji soro ma wala sa dugumo bela dirale miseka essence soro joga mina noya o kolona la wala sa ka sega wakati gelema nunu la temeni nyogoni kunungo alibi kunungo alamsa kunofonyo konna la anga jamana état major général des armées Oumar Diarra ale koni bora ka kunofonyo diuka kasangani anga fintigila ka uka la hala ya uye minyera koni kera buguni marabolo konna la kasangani kunungo ye état major aya yira ka communiquer konna la ko kasangani anga fintigila ka koni ye ube ka fe misternu olu exporter ka do jamana konna la choga minani oye externu yemu essentiel a konna la ko o wakati kele na usira ka dankari koni ke ba magachi wala tigila mawire koni na femi kajana sira o koni ka mimbe buguni mara yere la mingira ni frapu koni ye uyo ke bamakachi wale tigila mauka wa ofana kofe marabolo meni oye donye na fokata se kunwefo ani basina marabolo mani olufana be kolonje ba marabolo konna la uye dankari ke bamakachi wale tigila maula ni yoroko fuli nunu fana na ama fala kanga fintigila ka ufangasi Arabado November kolo kile duru samba flamuga ani duru anga jamana douani mauka bolo fara mnyeshino no nyana minima fon kelele anga jamana konna la uyetike koni ke tramadol ale plaketi baduru bonyanko koni ka anga jamana konna la ulika jo yere koni kera kasangani arabado nyi minyere la kardo mikumika bo jamana werela ni uye anda fene jamana doye ka ikunda bamako faba o konona ka minyere la ubnyala bana ka bugu dugu konna la ni obi anga jamana faba konna la kerenkere yala femi ka ro ka fosika koni kera bulma fenyere koni ma kasangani aka boli chogo yaw yo kera sababu ye ni sekasegali busamseni koni tukura o la bemi ma olu fe utarabo femi ka do kafo ni fraction nonu koni dugole ka mobili yere réservoir de konna la mina kun kelno ka kla oro duru koli duru bonyanko ye femi ka do kafo koli kelegele bela jiralen koni konna la plaqueti baduru kume ala walma mimite ijo fo comprimé babi duru bonyanko 250 grammes yere konna ayira la kafo ko ni fraction tramadol le koni keleme anga jamana konna fina ka chamanka tata koni minyera la kololo bahube ala ni wakati na tike koni nkera femi ka ko fraction nun konna ani mami usababu ya anga
jamana lakana o sabatili ani basigi natili layini anga jamana konnala o kera sababu ye mado koni ye ahanganiya koni soro ko femi anga jamana nyema fana ka anga sega barabaro koni sikisi ka inafo Burkina Faso jamana ye aketugo mina ni oye VDP oye ni oye shifina ka munu yere koni mena ka fuko awo amedson ka farafintigila ko kanga bamagachi wole tigila mo kele mi yere la femi ye mina mi dumo obese ko ka kele kene munu ye mado koni ye ayira ka fuko akilina nyima do mi seka sikisi nga do koni ye ayira ka fuko mara mafe koni shifina ka mako uga jamana ko la kana ko adowla kololo obese ga bwala. Imam Mahmoud Diko ni allé au Conseil islamique du Mali ma nyema koro oye ni wakati nani allé dagali no Algérie jamana konna la femi karo ko fo wakati la banu na kasangani anga jamana nyema ani anga fintigila ko ka baraba kelo nye jamana nyeta ani ambasigili segni ko olula o krasabe Imam Mahmoud Diko allé koni mbora ka foli koni ta kanyeshi jamana nyema ma ani anga jamana fintigila ko be ka baraba munuke jamana nyeta ani abasigili sabati ko la. Amta ayesik na fone ko na lamta Burkina Faso ko olufino Burkina Faso jamana de Safiatou Lofesa Fafie Zongo minyera la awolo to oye Safiatou Zongo ye ni ale bangira janvier kalo cliché ki samba kele ke me ko ton biolon vla ani woro wagadugu o kon na la Burkina Faso minyera ko na femme d'affaires do wa ko fe politiquement ko ni tunye ale ye kasangani femme ye furache fanga na wagati ye Burkina Faso jamana ko na la mina capitaine Ibrahim Traoré anyama ya mine Safiatou Zongo ale ko ni agira ka foko akademe wa femi franche fanga yere kanu foiti ayoro mina ay ko baw chamanke mina abora ka kuma chaman ko ni fo ka sangani fanga min ko ni mesina o la ko shili kuma oluye ani o la karali kuma uye min gara sababu ye akone nomne la sharia fe abola kata inyama dugo gana jamana ko nala regrene la akara mina sa yere asoro yuno ka beni septembre ko lokilita anani temenenyi nga hali bi bollo sira olu fe Burkina Faso jamana don ko ni ayira ka fo amake o ka jamana nyama fe o ba hira Faso de jugudu wa akanu foshite uyoro ubeka tuni katemeni aye katoga ale koni buruja ka adogoya ka nini bollo siro sanfela fe kada ka ko Faso de jugudu fodo yere ko alaka sayake ama mashibai. Amta Nigeria ko olufino Nigeria jamana de Burna Boy ni ale rappeur compositeur koni mina na bangira samba kile ke makona to biwono to ani kile wakati ula Burna Boy akoni to ko soro ka sega fembo fana koni soro rapu obina kunka wakati la bana ale koni ka kuna funyo charla mina ira la kafuko atubira ka bo kireti andine la ka do silame adine okonna kasangani Burna Boy yere ka nyefoli aya ira kafuko abi wakati bo ale tumeka chene nyini dine konna la ka dine ka nyaka chiombela jiralindo o kraso ni ale yera soro islamia dina konna la ale chemi ni ayo soro islamia lila wa atubira ka ke islamia mina atokura ore koni Abdul Karim yere koni nga abangira ni toko minye ore koni nye femiye oduguwe damini ebunowa ogulu oye. Amta Mexico olufino Mexique jamana presidenti Claudia Sheinbaum ni aleye jamana nyama yere koni ye Mexique jamana o konona la dokokun konna la akumega takama asina wala saka sekata uka jamana ministry la je konina mi yere la ala yini tume ala sina takama isinfe ani jamana de unka nyogonye uka foli uke ani ka foto koni tani nyogonye o kreswa bujeni chela kado koni ngerela alela kamaga maga afari fanchama yere konina wakati mina ayoke oya soro fe mi kado ka fo jamana nyama presidenti Claudia Sheinbaum aleka gardu yere kon tundisira leno nga wakati mina ni ko inkera ukoni chela kan koni mabo ala kasangani jamana nyama yere koni ka fo ye ni oye Claudia Sheinbaum ye ko tuma mina ale koni jawde charle bollo siro fe ale ya fam ko mi kera nga ko ale koni aklibe ala chemi koni ngerala la ka maka alila ko afale no kuno ko wakabi sigaka afale no koni tundo dolo la mi kera sababu ye ayini wale akunta ke wale akli koni tura ala o kama jamana presidenti Claudia akoka koni plenty kon déposer chen kama mina ay plainte déposé pour agression sexuelle kasangani onu yere koni ka fo ayira la ka fo Mexique jamana konna la a jamana musula kamuno shibata santan duruka yela ko abela jaralen koni ni violence sudo koni vécu kateme chien kele ukanyana maya kono walma abichani oyo obayira ka fo ko ni walia nunu nyonyo le nuko sobe Mexique jamana kono ngatuma mina ataraka jamana nyama yere koni segere ko una fere ke kasiga dobo ala.
Mexique jamana kɔnɔna la alibi sifina ka cɛni dɔ min si bɛ san 17 la ale ye saya sɔrɔ ka sabu kɔni kɛ ni sumusumuli ye ka kunnafoniyaw ɲɛfɔ a yirala ka fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna la sifina kan kabilen dɔ min si bɛ san 17 ni a tɔgɔ Julio Macias Gonzalez ye ale ni a petite amie min si bɛ san 24 na u kɔni ye wuladafilaw kɛ ɲɔgɔn kan wagati min u tun bɛ ɲɔgɔn kan a yirala ka fɔ a petite amie ni o ye musolakan ye o kɔni tun ye sumusumuli dɔ kɛ ale kɔni kan yɔrɔ la min bɛrɛ ni kanfasa yɔrɔ o ye o kɛra sababu ye ka joli kɔni sigi kanfasa yɔrɔ la ka da ka o kɛra sababu fana ye ka fɛn min ye zɛmɛ ni o ye cerveau ye ka o bali a ka baaraw kɛli la o kɛra sababu ye sufɛla wagatiw la tuma min na a kɔni tun bɛ surafana dun ani a somɔgɔw ni o ye a fa ni a ba ye a kɔni serenna ka bi u ye a ta ka boli joona k'u kunda ni a ye lapitani so kan nka a kɔni ma bɔ a la ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ ko o sisɔn ninnu ni o ye sumusumuli min bɛ kɛ kanfasa yɔrɔw la ni a bɛna ni kanfasa dɔw kɔni ye a bɛ kɛ sababu ye ka olu bari u ka baaraw la ka da kan jeli kuru bɛna sigi a yɔrɔ la n'o kɛra hakili tɛ a ka baara kɛ a tigi bɛ fɛn kɛ a bɛ fɔ min ma ko AVC ni o ye accident vasculaire cérébral yɛrɛ kɔni ye wa a ka gɛlɛn a tigilamɔgɔw o ka bɔ a la o kunnafoniya kelen na a yirala k'a fɔ san 2010 wagatiw la 2010 Nouvelle-Zélande kɔnɔna la musolaka dɔ fana susɔn kɛra sababu ye ka ale fana kɔni fari fan kelen o sa nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara ɲɛdɔn sera ka to ale kɔni ni kisira nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni sifina ka cɛni yɛrɛ kɔni ta min na a somɔgɔw yɛrɛ kɔni tun ma sɔn a ka relation ma ni musolamakan ye ka da kan ko muso in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ ni a ye ka da kan o bɛ san 24 ni sifina ka cɛni bɛ san 17 somɔgɔw ye a yira k'a fɔ k'u bɛna plainte déposer musolaka in kama ka da kan u den saya sababuya bɔra o de la o kama kɛnɛya tigilamɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye susɔn ɲini n'a dɔw kɛra a bɛ se ka na ni fɛn caman ni o dɔw bɛ tali kɛ fari fankelen sali la a bɛ se ka na ni AVC ye a bɛ se ka na ni mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛni a ɲɛlen i n'a fɔ Julio ka cas kɛra cogoya min na ka kunnafoniyaw datugu an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la fait divers o la Maimuna Sanu ni bɛɛ bɛ ale dɔn Munasi la fari ɲuman ni a ka entreprise tɔgɔ ye o ye oui femme entrepreneur ba kɔni ye ale ye muso dɔw bɛ yen nɔ furu kɔni a bɛ olu garisigɛ la ala kelen don ka furu yɛrɛ kɔni sɔrɔli nɔgɔya olu ma wagati laban na kunnafoniyaw carila bɔlɔsiraw sanfɛla la Maimuna Sanu Munasi fari ɲuman ale kɔni fiancera tuguni a ka furu filanan salen kɔfɛ kalo dama dama hali n'a sɔrɔla den wɔɔrɔ bɛ a bolo a kɔni ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ a ma fɔ ala ka furu nɔgɔya muso gana bɛɛ lajɛlen ala ka Munasi ka furu ani si bɛn ni bɛ da sigi aw ka bi dɔn kibaruyaw la an b'a fɔ aw ni cɛ a ka lamɛnli ko ɲuman la aw ka mɛn sini sibiri ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ